kunnafoni jabaran layɛbagaw minnu b'an filɛ dogo don Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a fɔ aw ye k'aw ni ɲakuma toujours aw la faamuyali kama toujours ka kunnafoni jɛlen di aw ma k'aw t'aw sigiyɔrɔ la halisa an bɛ dugu kɔnɔ dɛ an bɛ yaala la an bɛ ka jamana kɔnɔdenw ɲininka wa hakilina ye min ye CEDEAO ka sanction na ani mobilisation ba min kan ka kɛ le 14 walasa jamana kɔnɔden bɛɛ ka bɔ an ka fara ɲɔgɔn kan kɛ kunnɔba kɛ kelen ka taa an ka autorité mɔgɔw soutenir ani anw an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka filɛli kɛ walasa aw bɛ se ka jamana kɔnɔdenw hakilina faamuya o ko fɛnɛ la cogoya min na. Manefa Mba ndey ka kene somɔgɔw bɛ di anba tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ Brahma n jamu ye Jara ye ok ne fa fara ko bɛɛ ka bɔ le 14 donc i bɛ se ka mun de fɔ jamana kɔnɔdenw ye ka mobilisation kɛ très bien an bɛ bɔ di an tɛ bɔ k'a fɔ ko Asimi y'a fɔ o daban tɛ dɛ mais an bɛ bɔ faso ko de don an ye cɛkɔrɔbaw ye n ka jɛ 70 ans mais anw dɛsɛra min na denmisɛnninw de bɛ k'o de kɛ an se ye min an se bɛ mɔgɔ la an k'o bɛɛ wolo bɛɛ ka taa rencontre na an yɛrɛ bɛ bɔ ka taa koyi u k'a dɔn k'a fɔ ko Asimi ko tɛ colonel ko tɛ Surasi ko tɛ fasodenko de don le patriotisme malien la dantan na n'an ma se ka denmisɛnninw dɛmɛ na o ye an ye histoire ratée de ye donc il faut que les populations là moi je demande aux uns aux autres là bɛɛ ka bɔ de an ka bɔ ko samankulu an ka taa ka taa jira ninnu la k'a fɔ Mali tɛ kɔrɔ dɛ an ye samaw de ye min ma bɔ a la o bɛ n'a ye. ani ɲakuma nse i tɔgɔ ni jamu Kaja Jara ok Kaja Jara a ye ɔkɔlidenw ye a ye denmisɛnninlamɔgɔw ye CEDEAO bɔra k'an ka jamana ɲangi sisan e hakilina ye jumɛn ne kɔni hakilina ye mun ye an ka kalan kɛ an ka Mali ka taa ɲɛ an bɛ Asimi kɔ hakilina o ye aw bɛ Asimi kɔ awɔ n cɛ ka hakilina o la ani ɲakuma ne fa a bɛ sɔgɔma i tɔgɔ ni jamu ne ye Makan Kɔnɛ ye monsieur Kone fara ko bɛɛ ka bɔ le 14 e hakilina ye jumɛn i bɛ se ka mun fɔ jamana kɔnɔdenw ye walasa bɛɛ bɛ se ka bɔ cogoya min na ka taa an ka faamaw soutenir nin kɔni an bɛ bɔ yen komi kɔnɔkulu nin ye fɛn ye nin ye bɛɛ ka ko de ye jamana ko de don burusi kɔnɔlaw wo duguba kɔnɔlaw wo an bɛɛ kɛ bɔ de bɛɛ bɛ bɔ fɛnɛ ni Ala ye sɔn a la bɛɛ kɛ kunnawolo dan ye Surasi ko dama tɛ koyi sinon Surasiw yɛrɛ an y'a ye u ye min na o u ye ko bɛɛ de la o de la maliyɛn yɛrɛ fan o fan bɛɛ de wililen bɛ ni Surasi ninnu kɔ an b'u kɔ koyi ni ɲɔgɔn ma kɛ fɔlɔ. cɛ ka hakilina na ne balimamuso ani ɲakuma nse ani ce ne ba i tɔgɔ ni jamu Kajatu Kulibali Kajatu Kulibali a fɔra ko bɛɛ ka bɔ jamana kɔnɔden bɛɛ ka bɔ le 14 k'an ka taa an ka faamaw soutenir e bɛ se ka mun fɔ jamana kɔnɔdenw ye ne kɔni hakilina ye bɛɛ ka bɔ ka taga an ka faamaw soutenir parce que il est temps que an bɔ ni jɔnya in kɔnɔ quoi an ye caman kɛ ten tɔ faut que an fɛnɛ k'an ka force yira k'an bɛ se k'an ka pays ta n'an yɛrɛ ye o kɔni ye ne hakilina ye n cɛ ka hakilinaw la ɲakuma ne fa salamu aleykum warahmatullahi gɔrɔmɛ ani ce i tɔgɔ ni jamu Abdramane Kulubali Abdramane Kulubali a fɔra CEDEAO bɔra k'anw ka jamana sanctionner sisan a fɔra ko bɛɛ ka bɔ le 14 n'o ye jumadon ye ko walasa an ka taa an ka jamana soutenir e bɛ se ka mun fɔ population ye ne bɛ min fɔ population ye an bɛɛ ka bɔ ka taa an ka nisɔngoya yira ka ɲɛsin CEDEAO ma o ye sanction min ta c'est inégal c'est pas a man kan quoi awɔ n b'o de fɔ population ye awɔ n cɛ ka hakilinaw la Mali kunnafoni jabani layɛbagaw an kun jiginna dugu kɔnɔ ka jamana kɔnɔdenw hakilina ɲininkali kɛ ka kɛɲɛ ni a fɔra ko an bɛɛ ka bɔ le 14 ka taa an ka faamaw soutenir n'o ye jumadon ye aw yɛrɛ bɛɛ bɔra k'u hakilina mɛn aw bɛɛ bɔra k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛɛ déterminé don walasa u bɛ se ka an ka faamaw dɛmɛ cogoya min na an b'a fɔ ko k'an bɛn micro trottoir kɛnɛ wɛrɛ kan